tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15/20 ibe se ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fo wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier ale be ke itay e maa min fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo a musaka beti bolo yoroni kele ibe se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la san ba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka i to sebe awle anga nega juru strala e maa min fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala a wo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lagini ye femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala tarata ye février kalo tile 17 san 2024 aw bisimilay mali kunnafoni jabarani sanfɛ bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan bi tarata janvier kalo tile 17 san 2024 o yɛrɛ don sugantile don min ni o yɛrɛ kɔni tala k'o di arajo ma ni an bɛ olu wele ko kunnafoniso a yirala k'a fɔ ɲinɛta ale yɛrɛ kɔni babu tala k'a di fɛn min ma o de ye fɛn min ye kunnafoni di ani ɲɔgɔn lanajɛ o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ ani fɛn min yɛrɛ ye mara cogoya ye o ye ɲinɛ babu ko o ta ka o di o ma tɛnɛdon janvier kalo tile 12 san 2023 o yɛrɛ kɔni kun ye journée internationale des enfants soldats ye ni ale yɛrɛ kɔni kɛla diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ɲinɛta o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni senfɛ ko denmisɛnnin 265 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni sera ka sɔrɔ denmisɛnnin 1000 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la Gawo ale marabolo kɔnɔna na fanga tigilamɔgɔw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka ba maliba kɛlɛkɛcɛw ani u yɛrɛ kɔni baaraɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ minnu ni olu bɔla irisi ka na dɛmɛ o yɛrɛ kɔni kama an ka kɛlɛkɛcɛw boloda la a yirala k'a fɔ an ka ba maliba ale kɔrɔyan fan fɛ ko olu yɛrɛ kɔni taara bɔ sanubɔyɔrɔ dɔ o yɛrɛ kɔni kan ko sanubɔyɔrɔ min ni o yɛrɛ kɔni tun bɛ banbagaciw olu yɛrɛ kɔni bolo ko a bɛ san damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ye nin yɔrɔ in ko o yɛrɛ kɔni tigiya ta comité de pilotage du dialogue intermalien ni o ye jɛkulu ye minnu yɛrɛ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka baara kura caman o yɛrɛ kɔni sigi sen kan a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni gafe dɔ ko o yɛrɛ kɔni ko o dalajɛya walasa maaw o yɛrɛ kɔni bɛ se ka kunnafoni caman ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka baarakɛtaw la cogoya min na ni wagati damadɔ in na fɛn min yɛrɛ kɔni ye kurantigɛ ye a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni bɛ ka caya kosɛbɛ an ka ba maliba o kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na dugudenw olu yɛrɛ kɔni dusuma kasilen don kosɛbɛ k'a sabu kɛ u y'a yira k'a fɔ ko wagati damadɔ la ko kuran o yɛrɛ kɔni tun bɛ tigɛ k'a kun bɛ ɛri 5 ko o ɲɔgɔn kɛ ko ka sɔrɔ ka na ko nka k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ko kuran a yɛrɛ kɔni bɛ tile 1 kɛ kuma dɔw yɛrɛ ko a banna tile 1 yɛrɛ kɛ ko ni a nana wagati dɔw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka hali a tɛ ɛri 1 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ ko kuran ka a bɛ tila ka tigɛ ko olu yɛrɛ kɔni tɛ ka foyi faamuya o la o tɛmɛnen kɔfɛ o tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye sifinnaka denmisɛnninw ye ko olu yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔndanw ko olu yɛrɛ kɔni masurunya ko u bɛ ka se ko nka ko olu tɛ ka se ka kuran o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko fɛn min u ka leçon taw ye ko olu kɛ ko sanfɛ kalanso olu yɛrɛ fana bɛ maɲumantɔ ko la k'a sabu kɛ jama o yɛrɛ kɔni ka ca kosɛbɛ olu fana tɛ ka se ka kalan ko o yɛrɛ kɔni kɛ k'a sabu kɛ olu ka kalan o yɛrɛ kɔni fanba bɛ kɛ ni fɛn min o de micro ye ko o yɛrɛ kɔni bɛ baara ni kuran yɛrɛ kɔni ye min
n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye. Tezuleka a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi. O kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na, farikolo bɛɛdimi bɛ e mɔgɔ min na, farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la. Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye. Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi. Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn ka fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen. K'a fɔ ko n ye n ka te san, n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra, o tɛ Tezuleka ye dɛ. Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen. F'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye. E mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibrahim Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira Kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la. Nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91. Tezuleka tew ka lagari, Tezuleka tew ka mandi. O kuma sansa i ka galon bɔne da. Maa minnu n'u olu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don lakana o yɛrɛ kɔni sabatilima an ka ba Maliba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako. A yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni tigɛ da maa dɔw olu yɛrɛ kɔni kan minnu yɛrɛ kɔni ka baara ni o yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn olu yɛrɛ kɔni feereli ma Bamako Sudanɲare. A yirala k'a fɔ ni maa damadɔ ninnu olu yɛrɛ kɔni sɔrɔla an ka Bamako Sudanɲare marabolo damadɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min yɛrɛ kɔni Dawudabugukaw fɛ yen nɔ ani Yirimajɔ ani o yɛrɛ kɔni n'a ɲɔgɔnna caman. Tɛnɛndon février kalo tile 12 san 2024 kɔnɔna na nɛgɛ kaɲɛ 19 sanga 30 waati a yirala k'a fɔ sotarama dɔ ni ale yɛrɛ kɔni kun bɛ Kulukoro sira o yɛrɛ kɔni kan sira min yɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni masurunya bɛ relax o yɛrɛ kɔni yɔrɔ la a yirala k'a fɔ ni bolimafɛn kofɔta in ale yɛrɛ kɔni siraba kasara o yɛrɛ kɔni kɛ yen fo ka taa se 15 Anbugu o yɛrɛ kɔni polisi minnu bɛ jɔ yen fo ka taa se polisi maa 2 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔma ko olu jogi o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ chauffeur kɛ ko ale yɛrɛ kɔni kun bɛ fɛ ka boli ni fanga tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni tigɛ da kɛ ale yɛrɛ kan ka fɔ ka taa se ni ale 3e arrondissement fanga tigilamɔgɔw ma. An bɛ taa Segu Sikɔrɔ Balanzado a yirala k'a fɔ jaso dɔ o yɛrɛ kɔni dayɛlɛla Segu marabolo kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛla festival du Niger o yɛrɛ kɔni waleya o kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ni yɛrɛ kɔni u bɔla maa minnu na o de ye maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don bolola baara ma an ka ba Maliba kɔnɔna na ani Mali kɔkan na. An bɛ taa Kucalakaw olu ka festival min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Art Sacré ale yɛrɛ kɔni kuncɛla karidon février kalo tile 11 san 2024 kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ nin festival in o yɛrɛ kɔni labɛn ka sabu kɛ walasa adamadenya ani bɛnɲɔgɔnya o bɛ se ka sabati an ka ba Maliba o kɔnɔna na cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu yɛrɛ n'u ye nin fɛn yɛrɛ kɔni boloda o y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni nisɔndiyala kosɛbɛ ka sabu kɛ fɛn yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to maa caman olu yɛrɛ kɔni dɔnna nin kɛnɛ in kan. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Senegali nin wagati damadɔ in na Senegali ale yɛrɛ kɔni mankan cayalen don kosɛbɛ ka sabu kɛ fɛn min yɛrɛ ye Senegali jamana ɲɛmɔgɔ ye Macky Sall ni ale yɛrɛ kɔni kun ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ kalata ko o yɛrɛ kɔni reporter o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye k'a to mankan o yɛrɛ kɔni wulila Senegali dugu kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni nana ni cɛnni ye ka don u ka jamana kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na fɛn min u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye Abdoulaye Wade ale yɛrɛ n'a a ka mɔgɔ caman olu bɔla ka Macky Sall ka a yɛrɛ kɔni wele ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni d'a ma ka ladilikan ko olu d'a ma ko a yɛrɛ kɔni kana kɛ sababu ye k'a to mankan u ka don Senegali jamana kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Nigeria jamana ɲɛmɔgɔ ye ni ale bɛ wele ko Bola Tinubu ale yɛrɛ kɔni kun kan ka a kun da Senegali kan kunu tɛnɛndon février kalo tile 12 san 2024 kɔnɔna na kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko Bola Tinubu a ka nali o ma bɔ. Ni de kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan a y'a sɔgɔlen to na a kana ɲinɛ ka like ka abonner ka partager a k'an bɛɛ sini ni Ala m'an ka jɔnya jira an na.